العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الإيمان برؤية الله. Hali bi an ka kitabu la أصول السنة، شرح أصول السنة لإمام أحمد بن حنبل. الإيمان برؤية الله، ka limaniya ni Ala ka yeli. ومثل أحاديث الرؤية كلها. Ahmad bin Hanbal ko min ye hadisa hadisa nana Ala ka yeli la, ko i ka limana n'o hadisa in bɛɛ. أي رؤية الله في دار الآخرة، Ala yeli lahara. فعلى العبد أن يؤمن بأن الله يرى في دار الآخرة يراه المؤمنون. A bɛ mumini kan i k'a dɔn ko Ala bɛ ye lahara, ko muminu bɛ Ala ye lahara. A bɛ jɔn kan i ka limana n'o ye, i ka da la بأن الله يرى في دار الآخرة. A bɛ jɔn kan i ka da la, i ka limana n'a ye ko Ala bɛ ye lahara so in na. يراه المؤمنون، muminu b'a ye. وأنكر المعتزلة رؤية الله في دار الآخرة. Min ye mu'tazilaw ye, olu y'Ala ka yeli nankariya lahara بناء على شبه باطلة. U y'o bila subuha de ka ɲagambi de ka ɲagambi min tiɲalen, subuha tiɲalen min b'u bolo. ورد عليهم أهل السنة بالحجج والبراهين من كتاب الله وسنة رسول صلى الله عليه وسلم. Ko sunna mɔgɔw ye araddu k'u kan, muwatajila minnu ye Ala ka yeli nankariya kiyama ni subuha tiɲalenw dɔw ye, sunna mɔgɔw ye araddu k'u kan ni hujaw ni dalilaw ye, huja ni dalila minnu bɔra Ala ka kitabu kɔnɔ ani ciden ka sunna, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan. وممن رد عليهم الإمام ابن القيم رحمه الله. A bɛ mɔgɔw la, mɔgɔ minnu ye raddu kɛ muwatajilaw kan, الإمام ابن القيم. احتج ابن القيم بسبع آيات من القرآن. Ibn Qayyim o ye dalila kɛ, huja kɛ ni aya 7 ye kuranna kɔnɔ, minnu b'a to ko Ala bɛ ye lahara. قد يستبعد الإنسان الاستدلال بها. O aya 7, hadamaden bɛ se ka a janya k'a fɔ ni aya 7 tɛ se ka kɛ dalila ye. Aya 7 ka kɛ dalila Ala ka yeli la lahara la, hadamaden bɛ se ka o janya. ولكن إذا تأملها يجد أنه على الصواب في الاستدلال بها رحمه الله. Min ni aya 7 in jate mina, e yɛrɛ b'a sɔrɔ a la, i b'a dɔn k'a fɔ Ibnul ye dalila kɛ ni aya ninnu ye ni Ala ka yeli lahara, tiɲɛ de don, sababa de don. منها قول الله تبارك وتعالى. Awo aya ninnu kɔnɔ, أنكم ملاقوه, o bɛ suratul Bakara kɔnɔ, ko aw a bɛ Ala kunbɛ ɲɔgɔn ɲa. قال واللقاء لا بد فيه من الرؤية والمعاينة. Ibn Qayyim ko bɛn ɲɔgɔnya, n'u ko karisa ni karisa bɛn, n'a ye ɲɔgɔn bɛn ɲɔgɔnya, ko bɛn ɲɔgɔnya k'o tɛ se ka kɛ abada fo yeli de bɛ a bɛ ɲɔgɔn ye, i bɛ hadamaden ɲɛ i ɲɛ la de. هذا ما تقتضيه لغة العرب. Ko arabu ka luga o b'o de yira, n'u ko karisa ni karisa ye ɲɔgɔn kunbɛ ɲɔgɔnya, ko labuda a ye ɲɔgɔn ye ɲa de la. واحتج أيضا، Ibn Qayyim ye dalila kɛ tuguni. قال إن الآيات التي يتعلق بها الذين ينكرون رؤية الله. A ko aya minnu, mɔgɔ minnu ye Ala ka yeli nankariya, olu bɛ dilo aya minnu na, مثل قوله، مثل قول الله تبارك وتعالى, Ala ka kuma ɲɔgɔnna, masa min hɛrɛ ka ca, kɔrɔtalen don, لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. Kuranɛ aya dɔ bɛ, Ala ko ɲɛw tɛ se ka Ala ye ka se a dan ma. Komi Ala ale bɛ ɲɛw ye, Ala de hinɛ masa ye, Ala de ni ye ko dogolenw, a bɛ kow kɔnɔna n'u kɛnɛmana bɛɛ dɔn. نقل شيخ الإسلام بن تيمية أن الله لا يتمدح بمجرد النفي. بن تيمية ko Ko Ala tɛ a yɛrɛ tanu ni yeli gɛlin dɔrɔn ye. N'a ko la tudrikuhul absaru, Ala t'a yɛrɛ tanu ni yeli gɛlin dɔrɔn ye. Wa innama yatamaddahu binnafi almutadamminu lil isbati. Ko ni a y'a ye Ala y'a yɛrɛ tanu ni ɛwa yeli gɛli ye, yeli gɛli sabatili dɔ de b'a kɔnɔ. A ka yeli gɛli sabatili dɔ de b'a kɔnɔ. Wa darabu amsilatun kathiratu liha wa daraba amsilatun kathiratu lihaja. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ye misaliya caman fɔ nin na. Wa hahuna qawluhu la tudrikuhu al-absaru. N'a ko ɲɛw tɛ Ala ye, fihi isbatu uriya. Ni aya yɛrɛ de a bɛ a sabatilen bɛ nin aya yɛrɛ de la ko Ala bɛ ye. Li'annahu ma nafa uriyat, parce que Ala ma yeli in kɛ dɛ. Wa innama nafa li ihatata, ko i tɛ se k'a ye k'a s'a dan de ma. Wallahu la yuhitu bihi shay'un, Ala foyi tɛ se ka kɔri Ala la, foyi tɛ se ka Ala ye k'a s'a dan ma. Wa anta tara sams, Buntɛmɛ ko misali la e fole e bɛ tile ye. Wa tara sama, i bɛ sankaba ye. Wa tara kasira min al mawjudati, fɛn caman bɛ u bɛ sɔrɔ kɔnɔna na, u bɛ diɲɛ kɔnɔna na, e b'u ye. Wala testati al ihatatu biha wa in kanat taraha fil jumla. Mais e ka yeli tɛ se k'o ye fɛn bɛɛ sɔrɔ, hali n'a y'a sɔrɔ i y'a gorobali ye, mais i tɛ se k'a ye ka cogo bɛɛ dɔn. Mɔgɔ ɲɛ bɛ tile la, mais tile bɛ lahala min na, est-ce que e ɲɛ bɛ o bɛɛ sɔrɔ? I ɲɛ bɛ sankaba la, mais est-ce que sankaba ka lahala bɛɛ e ɲɛ bɛ, e ɲɛ y'o bɛɛ ye? Donc o misaliya don, Ala bɛ ye. Ni Ala ko la tudrikuhul absaru, ɲɛw tɛ se ka Ala ye ka cogo bɛɛ dɔn. O y'a yɛrɛ i bɛ se k'a ye, mais i se tɛ k'a ka lahala bɛɛ dɔ dɔn. Komi n'i ɲɛ bɛ tile la, i tɛ se ka tile ka lahala bɛɛ dɔn cogo min. Kazalika ayatul ukhra qawlullahi li Musa, a b'o cogo kelen na. Aya wɛrɛ bɛ yen n'u ye delila kɛ n'a ye ko Ala bɛ ye lahara. Lan tarani, Musa ka kuma ni Ala ko Musa ma lan tarani, a ko i tɛ se ka ne ye. Talaba Musa min rabbihi an yarahu, Musa y'a ɲini a tigi Ala fɛ ko Ala k'a kɛ ale ye, ale ka Ala ye. Law kana haja li amru muharrama aw mustahila ma sala Musa haja. U ye delila kɛ ni nin aya fana ye ko Ala bɛ ye. Delila bɔcogo kɛra cogo di? Ko n'a y'a sɔrɔ a haramuyalen don, Ala ka yeli haramuyalen don, ou bien Ala tɛ se ka ye, ko Musa tun tɛ Ala deli ko Ala k'a kɛ ale a ka Ala ye. Ko n'i y'a ye ko Musa y'a ɲini Ala fɛ ko Ala k'a kɛ ale ye a ka Ala ye, Musa y'a dɔn de ko Ala bɛ ye dɛ. Mais a y'a Ala y'a dɔn a bɛ ye dɛ. N'a y'a sɔrɔ Ala ka yeli ye haramu de, ko haramulen don, ou bien ko don ko min tɛ se ka kɛ, ko min tɛ se ka kɛ pewu hali lahara, ko Musa tun t'a ɲininka. Qala lan tarani, Ala ko Musa ma, a ko i tɛ se ka ne ye. Ma qala lan tarani, la tarani, a ko Ala m'a fɔ Musa ye la tarani, a m'o fɔ dɛ, ko lan tarani yanni alana. Arabukan na cogo la i tɛ se ka ne ye sisan. Ko a m'a fɔ la tarani, i tɛ se ka ɲɛ. Ko Ala m'a fɔ harafu nati nin cogo la ko lan tarani, a ko i tɛ se ka ne yanni ali ana. Ala ko Musa ma i tɛ se ka ɲɛ sisan dɛ. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali jalahu dakka, tuma min Ala y'a ka masaya bange kabakuru ye, kulu ye, kulu kɛra bɔgɔ ye, a mugumugura, kulu cira. Lakin Musa la yatigu fi hajihi dunya uriyatullah. Ala ye min kɛ Musa bolo, Musa tɛ se ka Ala ye a ka diɲɛ ɲɛnamaya in de la. Tarkibu albasaru adana la yatiquna bihi uriyatullah tabaraka wa taala. Diɲɛ kɔnɔ hadamaden dancogo filɛ cogo min sisan, diɲɛ kɔnɔ u bɛ dancogo min na, o dancogo u tɛ se a kɔrɔ ka Ala ye. Hadamaden b'a ka diɲɛ dancogo min na sa, a tɛ se a kɔrɔ ka Ala ye. Kaifa cogo di? O fi hadisi sahihi, a bɛ hadisa salen kɔnɔ, hijabuhu nuru, hijabu ni sutura min bɛ Ala la nɔɔrɔ de don. Law kasafahu, ni Ala y'a ka hijabu bɔ a yɛrɛ la, la harakati subuhatu wajhi ma antaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Ala ka ɲɛdaw nɔɔrɔ n'u dara danfɛn danfɛn k'a tun b'a jani. Hijabu min bɛ Ala la, ni a ye hijabu bɔ a yɛrɛ la, a ɲɛda nɔɔrɔ n'a nana diɲɛ kɔnɔ, a ɲɛda nɔɔrɔ ye danfɛn danfɛn ye, a b'a jani. Donc Ala ka yeli de tɛ ku hadamaden na i ka diɲɛ dali la. Fatakwini libasari ana, hadamaden dancogo min filɛ sisan, ma yatahammaluna uriyatullahi tabaraka wa taala, u tɛ se Ala yeli kɔrɔ. Masa min hɛrɛ ka ca kɔrɔtalen don. Fa iza kana li jabalu yadukku litajalli llahu ajja wa jalla, fa kayfa yatiqu li insani uriyatuhu. Ni kulu yɛrɛ kɛra tuma min Ala y'a ka masaya bange kulu ye, kulu kɛra mugu ye, o hadamaden bɛ se ka Ala ye o cogo de o la. Lakin Allah subhanahu wa ta'ala, mais Ala masa min sɛlɛn don, a kɔrɔtalen don, ija basa ibadahu wa adkhalahumul janna wa kaja wa kaja. Mais ni Ala ye hadamadenw kunu, n'a y'a jɔnw kunu k'u don arijanna kɔnɔ ka nin cogo la, ka nin k'u ye, ka nin k'u ye, yani yadkhuluhum bihayati wa bihayati wa tarkibati muhayyatu li uriyati la wa jalla. Wala ni Ala ye hadamadenw jɔnw kunu kiyama don k'u don arijanna kɔnɔ, a bɛ lahalaw dɔ de k'u ye, a b'u don arijanna kɔnɔ lahala dɔ de la, a b'u la u da ka labɛnni k'u ye dancogo dɔ de la, dancogo min n'u bɛ se ka Ala ye lahara. Ni hadamaden dara lahara, Ala b'i da dancogo de la, n'a y'i don arijanna kɔnɔ, a b'i da dancogo dɔ de la, ka fanga dɔ i la, ka dancogo dɔ d'i ma ye min b'a to i bɛ se ka Ala ye, a bɛ ku i la fana. O min ale ayati, a bɛ ayaw la minnu b'a yira ko Ala bɛ ye lahara. Lillazina ahsanu alhusna wa jiyadatu, lillazina ahsanu alhusna wa jiyadatu. Ala ko mɔgɔ minnu ye baara ɲuman kɛ diɲɛ kɔnɔ, ko ɲuman de b'u ye lahara ani farankan. Yani fasaraha rasulul karim alayhi salatu wassalam. Ni farankan min filɛ nin ye aya in kɔnɔ, ciden y'a tawsira ɲɛ, Ala ka tanu n'a kisi b'a ka, bi uruyati, a y'a tawsira ɲɛ ni Ala ka yeli de, kama fi hadisi Suhaibu fi sahihi Muslim, komi a bɛ Suhaibu ka hadisa kɔnɔ, Muslimu wa ka hadisa sahalen kɔnɔ. Wa fasaraha adadu mina sahabatu bi uriyati. Sahaba jatew fana bɛ yen, sebaw jatew dɔ fana bɛ yen, u ye nin aya jiyadatu, u y'a tawsiri ka sarahu ka ɛwa a kɔrɔ kɛ mun ye, u y'a tawsiri ko Ala ka yeli de do lahara. Yani hajihi jiyadatu, ayiwa, ke nin jirifin min filɛ, nin faranka min filɛ nin ye, alhusna aljannatu, husna o ye arijanna de, wa jiyadatu hiya uriyatullahi tabaraka wa taala. Jidili o ye Ala ka yeli ye, masa min a hɛrɛ ka ca kɔrɔtalen don. Wa hiya afdalu min aljannati. Ayiwa, Ala ka yeli yɛrɛ alijanna kɔnɔ, o fana ka nɛɛma ka fisa arijanna yɛrɛ. Wallahu yaqulu li ibadihi ba'da an yadkhulu jannata, Ala b'a fɔ a ka jɔnw ɲɛ u donnen kɔfɛ arijanna kɔnɔ, hal turiduna shay'a ujidukum. Ala b'a fɔ a ka jɔnw ɲɛ arijanna kɔnɔ, yala a bɛ fɛn dɔ fɛ wa, n ka ayiwa farankan dɔ kɛ aw ye wa? Qalu ma ja nuridu. Ɛ, u b'a fɔ Ala, anw bɛ mun la, anw bɛ mun ɲini? Bayyadati wujuhana, i y'an ɲɛw jɛya, wadkhalatna li jannata, i y'an don arijanna kɔnɔ, wa ataina wa ataina, i ye nin d'a ma, i ye nin d'a ma, anw bɛ mun wɛrɛ ɲini? Fayatajalla lahum rabbuhum, u tigi Ala a b'a yɛrɛ bange u ye. Fama yatana amuna bi ni'amati wala yajiduna afdal min uriyati llahi tabaraka wa taala. Ni Ala y'a yɛrɛ yira arijannadenw na, u tɛ nɛɛma si sɔrɔ ka Ala ka yeli in bɔ, u tɛ fasamantaya si sɔrɔ min bɛ Ala ka yeli in bɔ. Maana Ala ka yeli in fana bɛ kɛ nɛɛma ye, nɛɛma min bɛ fasamantiya arijanna ka nɛɛma bɛɛ kan arijannadenw kan. Wale ahadisu kama qulina balagati salasina fi sibati uriyatillahi. A ko hadisa minnu nana, hadisaw sera hadisa 30, hadisa minnu bɛ Ala ka yeli sabati lagara. Mina hadisu Jarir, Jarir ka hadisa b'a la, wa hadisu Abi Huraira, Abi Huraira ka hadisa b'a la. Tarawuna rabbakum ayyana kama tarawuna samsa laysa dunaha sahabu. Aba Huraira ka hadisa y'a yira, Ala ko, ciden ko, ko a bɛ Ala ye lagara komi aw ɲɛ bɛ tile la cogo min sisan, ni kaba nɔgɔ t'a ni tile cɛ, n'a bɛ tile ye cogo min, ko lagara bɛ Ala ye o cogo la. Wa kama tarawuna al-qamara laylatal badri laysa dunaha sahabu. Komi kalo a 14 ni a jɛ a jɛra ka dafa, n'a bɛ kalo ye cogo min ni kaba nɔgɔ t'a n'a cɛ, ayiwa, a bɛ Ala ye arijanna kɔnɔ o cogo la. Ahadisun kasiratu, hadisa caman, arwa min hal Bukhari jumlata wa Muslimu kajalika. Bukhari ye hadisa ninnu dɔ nati, Muslimu o cogo kelen na. Haja fima yata'allaqu bi uriyati, nin ye de Min bɛ dulon Ala ka yeli la. A ko Ahmad bin Hanbali ko wa inna ati anil asma'i wastawhasa minhu al mustami. A ko hari ni o janyana ka bɔ tilow dɔ ma, ani awa mɛnni tilo mɛnniw dɔ n'u ɲɛnafinina ka bɔ a la, yanni asma'u ahlil bidai, hari n'a y'a sɔrɔ bidiyamɔgɔw ka tilo janyana ka bɔ Ala ka yeli sabatili lagara, bidiyamɔgɔw ka tilow janyana ka bɔ a mɛnni ma. Amma ahlul haqqi, mɛ tiɲɛtigiw, fayata'allaqunahu bisuduri fayatalqawnaha bisudur rahaba. Mɛ min ye tiɲɛtigiw ye, hadisa minnu nana Ala ka yeli la, olu b'o kunbɛn ni fɛrɛ de. Wa innama alayhi al-imanu biha. Bon, min bɛ mumini kan, i ka limana ni Ala ka yeli ka hadisaw ye. Lamma jaharatil fitinatu wa inkaru riyatullah, tuma min fitinaw bangera ani Ala ka yeli nankariyali bangera, hunaka unasu yusawwisuna qala mislu hajil kalam. Mɔgɔw dɔ bɛ n'u bɛ hadamadenw ɲagami, n'u bɛ nin kuma suguw fɔ: hal ahadukum yusawwisu min hadisi Abi Hurairatan aw ayati riya? Yala tiɲɛtigiw, aw dɔ la kelen Aba Hurairata ka hadisa bɛ wasu wasu e bolo wa? Aya min nana Ala ka yeli la, o bɛ wasu wasu e bolo wa? La ahada, mɔgɔ si. Wala yanbau samuhu anha, mɔgɔ si ka tilo tɛ janya ka bɔ a ma fana. Lakin asma'u ahli batili, mɛ tiɲɛtigiw, olu ka mɛnniw, tanabba'u anha fayaqulu mislu hajal kalamu. Olu ka tilo yeli, olu ka tilo mɛnni a janyana ka bɔ Ala ka yeli ka hadisaw ma. O de y'a to olu bɛ nin kuma suguw fɔ. Wa alla yuradda minha harfan wahida, wa alla yuradda minha harfan wahida. Ahmad bin Hanbali y'a fɔ a ka kuma la ko hadisa minnu nana Ala ka yeli la lagara, ko i kana harafu kelen sagin o hadisaw la. Lianna rasulullah yantiqu anil hawa alayhi salatu wassalam, parce que ciden tɛ kuma n'a nin dungɔ ye, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan. La yaqulu illa li haqqa, ciden tɛ foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Walamma qala lahu Abdullah ibn Amr ibn Amr yaquluna la taktubu an Muhammad wa huwa basaru yatakallamu fi hali rida wal qadabi. Tuma min Abdullah ibn Amr a ko ciden ma: ayiwa, mɔgɔw ko dɛ, ko e bɛ kuma minnu fɔ, ko an kan'u sɛbɛ, ko parce que e ye hadamaden de ye, ko wagati dɔ i nisɔndiyalen bɛ kuma, ko i dimilen bɛ kuma, i dimilen bɛ se ka kuma dɔ fɔ ka sɔrɔ sawaba tɛ, ko an kan'i ka kuma dɔ bɛ safɛ. Tuma min Abdulayi bun Amuru ye nin fɔ ciden ye, qala rasulu, ciden ko ukutub, a ko n ye fɛn o fɛn mɛn ne da bɛ sɛbɛ. Wallazi nafsi biyadihi, n kalina ni masa ye, nin bɛ masa min bolo, la yakhruju illa haqqa, foyi tɛ bɔ ne da kɔnɔ ni tiɲɛ tɛ, alayhi salatu wassalam. Wa ma yantiqu anil hawa, ciden tɛ kuma na ni dingɛ ye, in huwa illa wahyu yuha, ciden ka kuma bɛɛ ye wahaw de ni Ala b'a ci a ma, ni Ala b'a ci a ma. Ni ciden ye Kuranɛ aya de fɔ, wahaw de don, Ala y'a ci a ma de. Ni ciden ye hadisa sahalen de fɔ, wahaw don, Ala y'a ci a ma de. Donc ciden tɛ foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Ni ciden ye hadisa nati ko Ala bɛ ye lagara, a bɛ tiɲɛ mumini ka da bɛɛ la. Donc an bɛ se ka bi ta jɔ yan, a sera. Donc an bɛ min tugu a la, ni Ala sɔnna, bi kɔni ye, ayiwa, a dɔw la a na kɛ sunkalo, ayiwa, tile laban ye. Donc an bɛ Ala fo fɔlɔ, an b'a daminɛ ka Ala barikada, ka Ala fo, masa min ye sunkalo in yira an na, bon, k'a yira an kɛnɛya la, ka kɛnɛyaw sabata an ye a kɔnɔ fana fo an sera nin yɔrɔ ma. An bɛ Ala tanu a kan. O tɛmɛnen kɔfɛ, jama min fana nana kan dɛmɛ bato in na, an bɛ Ala deli, Ala ka bato ninnu minɛ an ye. Lailatul Qadr min an tun b'a ɲini la, an bɛ Ala deli a k'a sɔrɔ Ala y'a don an ka garijɛgɛ la. Ala k'an ka junubu bɛɛ yafa, Ala ka san wɛrɛ yira an na. Min ye si ni kɛnɛya, Ala k'o kan ye Ala bato ka ni dusunkalasi. An ka foli bɛ jama bɛɛ ye. Mɔgɔ o mɔgɔ nana an dɛmɛ ka fara an kan, an ka foli b'a bɛɛ ye. An ka foli bɛ alimami minnu y'an sali, denmisɛnnin minnu y'an sali. An bɛ duwawu kɛ, Ala ka barika dɔw la, Ala ka si ni kɛnɛya d'u ma bato kan. U bangebagaw, Ala ka sara d'u ma, Ala ka sara di bangebagaw ma, ani mɔgɔ minnu y'u dɛmɛ k'u financer, n'u ye kuranna ninnu durusi, n'u bɛ na jɔ n'an ye, an bɛ Ala deli, Ala k'u tigiw sara. Misiri kɔnɔna la, muso minnu bɛ yen, an ka foli bɛ ka t'u ma. An bɛ dugawu k'u ye, Ala ka an n'u dɛmɛ, Ala ka si ni kɛnɛya di an n'u ma Ala bato kan, Ala ka san wɛrɛ ta Ala ka yira an na. U ye ɲuman minnu kɛ, u ye bato minnu kɛ, u ye sarakati minnu bɔ, u ye dumuni tubu minnu kɛ, an bɛ Ala deli Ala ka bɛɛ sɛbɛn baraji ye u ye, k'a dɔn u ka baara ɲuman mijani kɔnɔ. Silamɛsunw bɛɛ, an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye. Misiri minnu jɔlen de ni misiri ka baara ye, a ka kuran sara kibaruyaw ani a wari faraw ani a dɛmɛ ɲiniw, an b'Ala deli Ala ka n'u dɛmɛ, Ala ka n'u sabati, Ala ka si ni kɛnɛya di an n'u ma Ala bato kan. Minnu b'an yɛrɛ dɛmɛni la, deresiw bɛ kɛ ka kɛ ɲɛ cogo min dɛmɛliw la, ayiwa financement la, an bɛ Ala deli Ala ka bɛɛ sara. Silamɛsun, Ala ka yafu bɛɛ ma. Kɛrɛkɛrɛlen bolo kan, mɔgɔ min ye nin yɔrɔ d'a ma, an k'a kɛ Ala bato yɔrɔ ye. Salon ni wagati an y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ, ɲinan ale bɛ ayiwa dugukolo jukɔrɔ, an bɛ Ala deli Ala ka yafa ma, Ala ka hinɛ a la, Ala ka ka junubu bɛɛ yafa ye, Ala ka barika don a ka ko la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الإيمان بأرية الله. هربي أنك كتاب لا وصول